Bi kunnafoni bakurubaw la jɛkulu min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ tiɲɛ kiiri ka taa se kan bɛɛ ma o bɛ se ka sabati cogo min na ni a bɛ fɔ a ma commission vérité justice et réconciliation u ka sigi tako sabanan baaraw n'u donna kununko jamalajɛrɛkɛ so min yɛrɛ bɛ an fɛ n'a bɛ fɔ a ma CCB. Bankɔni ka taa se jalakɔrɔji ma olu sifinnakaw sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya tarata tɛmɛnen ka u ka dusumakasa yira ka kɛ ni sira min yɛrɛ bɛ bɔ bankɔni na ka taa jalakɔrɔji fo ka taa a yɛrɛ sɔrɔ ɲɔnsɔnmɔgɔw fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ baara in kɔni senna sumayalen don. Farafinna kibaruyaw la Cadi maramafɛn tabaga jɛkulu ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Baba Lade ale kɔni farala Idrissa Déby kan min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi karidonya ye Shabani kalo ni dɔw ko a ma todunkan na sun kalo makɔnɔ o tile 21 bi hijira ye san 1442 sɔrɔ o togo kelen na nansaraw ka jate bɔtogo la bi ye kari ye ka bɛn avril kalo tile 4 ma san 2021 an bɛ o kɔnɔna na ka foli ani tanu ye ko lase aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la sigi min bɛ anw ka jamana kɔnɔ walima jɛkulu tɔgɔ la jɛkulu min ni an b'a fɔ a ma commission vérité justice et réconciliation ni o ye jɛkulu ye kan bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka a ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na o baaraw kɔni nun donni ni a bɛ fɔ o ma ko audience o tako sabanan kɛra kununko Bamakɔ jamalajɛrɛkɛ so min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko CCB jama ciyaman kɔni bɔra ka na ni kɛnɛ kofɔlen ka ɲangata yɛrɛ maa minnu sɔrɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa se koɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ minisiri bolo minisiri min sigikun ye musow denmisɛnw ka taa se denbayaw o sabatiko ɲuman ma anw ka jamana kɔnɔ ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan ni ale yɛrɛ tun bɛ ka minisiri ɲɛma Moktar Wane jɔyɔrɔ ngolo fa kɛnɛ kofɔlen kan. Aissata Touré ani a ka jatala Musa Jalo ye min sɔrɔ seereya la an ka jɛ k'o lajɛ. CVGR ka baara kunba dɔ ye maa minnu bɛ yen nɔ ni binganiwalew tara ka ɲɛsin u ma ani ka u ka hakɛw tiɲɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na ka ɲinini kɛ olu ka koɲɛw la yaasa ka tiɲɛ sɔrɔ ale ni tuguni u bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don ni ma kofɔlen ninnu ma u bɛ se ka dususuma ale ni ka u ka hakɛw segin u ma cogoya mun na o kɔnɔna na CVGR ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kan ye u ka baara tagabolow la kabini wagati jan fo ka na se bi ma. Dans le cadre de son mandat, la CVGR a inscrit parmi ses activités baara minnu kalifalen don anw ka ni jɛkulu in na n'u ye CVGR ye an ye sigi 6 boɲɔgɔnko de kɛ ni maaw ye n'u b'a wele ko audience publique o sigi 6 yɛrɛ kɔnɔna na an ka kumaw bolila kuma bakuruba minnu kan n'u ye jɔsew ye olu dɔw de ye adamadenya hakɛ burujali fo ka taa se maaw minɛli n'u ma kɛ sariya kɔnɔ k'u datugu fan dɔw la ani ka maaw jasu ka tunun'u ye ka t'u datugu k'u ɲangi kosɛbɛ ani fɛn ye maaw ka ɲɛnamaya ka fɛn ye dan sigi u ka ɲɛnamaya la n'u b'a wele atteinte au droit à la vie fo ka taa se fɛn ye lakanabaliya min bi ta ka ɲɛsin adamadenw ma kɛrɛnkɛrɛnyana maafa jugu ani fɛn ye ka dabɔ kama ka wuli ka jɔ ka taa maaw fa ani ka maaw fɛn ye k'u sɛbɛkɔrɔ jogi ani k'u ɲangi kosɛbɛ ani nasaraw bɛ min wele ko torture k'u kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ ko ani fɛn bɛ yen ni u kɔni bɛ ɲɛsin de adamadenya yɛrɛ ka se ka o ko min ni adamadenya ti ɲɛ fiyewu fɛn ye an ka kuma caman olu bolila nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka taa se fɛn ye maa dɔw bɛ yen ka se ka olu kɔni ta ka tunun o ye jakoya walima k'u jakoya ka yɔrɔw bila ko olu an ka kumaw bolila olu kan ani ka taa se fo fɛn ye maaw suɲɛni fɛn ye fo ka taa se dugu bɛɛ lajɛlen suɲɛni fo ka taa se fɛn ye adamaden bololafɛnw k'o ta ka tunun o ye kumaw caman ko olu bolilaw kan musolakaw ɲangili min bi ta ka ɲɛsin u ma bɛngali wale min bi ta ka ɲɛsin u ma fo ka taa se denmisɛnnin masinaw fana ma an y'a jira ka
k'a fɔ an ka kuma caman sigiw la u bolila olu fana kɔni kan ni ye ni sigi fɛn fɛn kɔni jateminɛ fɛn min ye ani a kuma bakuruba fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'u y'a da ɲɛ fɛn fɛn fana bɛ yen maa bɛ se k'a fɔ ko nin bɛɛ ye baara min bɛ yen jamana kɛn bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o gɛlɛyaw jamana kɛn bɛ k'a sɔrɔ a kɔnɔ ani ko ninnu yɛrɛ kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye ani maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na yaasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kuma kelen fɔ k'a fɔ ko ni communasement a kana kɛ Mali kɔnɔ bilen. Il s'agit non seulement de rejeter fermement ces violences gratuites, mais aussi d'agir concrètement pour les arrêter par notre mobilisation collective. maa tɔɲɔnenw ni a bɛ fɔ olu ma ko victimes u ko u bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ye u bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma u ka baara kɔnɔna na o kɔfɛ u tilala ka welelemada kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin minisiri ma min ka baara ɲɛsinnen don bɛnɲɔgɔnya sabatili ma an ka jamana kɔnɔ. Les associations de victimes au nom desquelles j'ai l'honneur de m'adresser à vous aujourd'hui. maa minnu bɛ ni olu kɛla maa tɔɲɔlenw ye ni u ye u b'u wele ko les victimes ne bɛ kuma olu de tɔgɔ la bi ka ɲɛsin aw ma an b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ o de ye fɛn min ye CVJR maaw an ka foliba de bɛ olu kɔni ye olu minnu bi ni an ka gɛlɛya bɛɛ ta bɛ ka taa a ɲɔngiri olu kɔrɔ ni olu de bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an na se ka bila an ka hakɛw kɔnɔ ani kiiriw na se ka kɛ k'an ka hakɛw kɔni sɔrɔ cogoya min na wa fɛn min ye ani CVJR maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ko o kɔni kɛla wasa ye bi anw kɔni bolo wa n bɛ foliba ta ka ɲɛsin fɛn min ye minisiri min fana bɛ yen min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ bɛn ani kɛlɛya kɔni ɲinini kɔni ma Mali kɔnɔ o kɔfɛ n bɛ n sinsin o kan ka foli ta ka ɲɛsin jamana camancɛ fanga marabaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma nka ne ka kuma a bɛ sinsin maa min kan kosɛbɛ o de ye minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ bɛn ni kɛlɛya ko ɲɛnabɔli ma n b'a fɛ ka min fɔ a ye o de tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'u ye victimes ye ko o ni minisiri kɔni yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ i n'a fɔ CPI y'a laɲini kɛ cogoya min na CPI ka laɲini kɔnɔna na fɛn min ye maa minnu ye nin gɛlɛya ye sɔrɔ o sen ka don fɛn min ye jamana politiki sira bɛɛ la politiki sira min bɛ yen ni u bɛ ka bɛn ni kɛlɛya kɔni ɲini o de la an bɛ a ɲini fɛn min ye minisiri kɔni fɛ maa minnu bɛ yen n'u kɛla maa tɔɲɔlenw ye olu dɔw ka se ka taa k'u kɛ cidenw ye a ka minisiri so kɔnɔ n'u b'a wele ko chargé de mission walima ka dɔw kɛ fɛn min ye baarakɛlaw ye fɛn min ye a ka minisiri so kɔni kɔnɔna na yaasa bɛn ni kɛlɛya min ko bɛ ka fɔ olu na se k'o sen don a la cogoya min na. De nommer des victimes comme conseillers ou chargés de mission au sein de votre cabinet. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don musow den ale ni denbayaw ka koɲa ɲɛma a ye foli ta ka ɲɛsin nin waleya in ma ani ka tila k'a fɔ ko fɛn min ye gouvernement maaw ye u b'u nɔfɛ u ka baarakɛta bɛɛ lajɛlen na. Je voudrais tout d'abord saluer la tenue de cette troisième audience publique de la Commission Vérité, Justice et Réconciliation. Ne bɛ foli ta ka ɲɛsin CVJR maaw ma u ka nin hakilina in na kɛrɛnkɛrɛnna u ka nin audience publique ta ko sabanan in na n'u ka nin sen ta o yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don maa minnu bɛ yen nɔ ni waleyajuguw tara ka ɲɛsin u ma walima k'u latunu jagoya la o kɔnɔna na n bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka yira k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu bɛ nin audience publique in kɛli fo kosɛbɛ ka sabu kɛ a kɛkunba de ye yaasa fɛn min ye bingani wale tara ka ɲɛsin maa minnu ma ka se ka olu ka hakɛ lasegi u ma ani ka tila ka a to u bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ u hakiliyan fanfɛla la fo ka taa se cogoya sugu bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ waleyajugu min ne a tara ka ɲɛsin u ma a sɔrɔla jamana de nɔfɛ o kama ko u bɛ tugu nin ma kofɔlen ninnu kɔ ni o ye CVJR ye u ka baara ɲuman kɛta bɛɛ lajɛlen na yaasa jamana kɔnɔdenw ka hakɛ bɛ se ka sigi u ma cogo min na. Tort qui leur ont été faits à l'occasion des différentes crises traversées par notre pays. Sunamaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma communauté sunnita du Mali a bureau bolofara min bɛ Bamakɔ sigida gale la kununko ale kɔni tun kɛn bɛ ka wele bila alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sunama Bamakɔ yɛrɛ commune tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa se Moribabugu ma a kɔni kɛra jamako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiri min ni o bɛ Ali Bacili yɛrɛ tɔgɔ la Korofinakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Ni ye nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ walawalaliw kɔni kɛra suna yɛrɛ jɔyɔrɔ la diinɛ kɔnɔna na walima faamuya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na da na don nin bɛɛ lajɛlen na barosigiba yɛrɛ fɛ ni o ye conférence ye wulikajɔ kɛra an fɛ ka taa a kɛnɛ kofɔlen kan seereya minnu sɔrɔla an ka jɛ ko siraw lajɛ Jaw Taba Musa Jalo.
ka kɛ ni sunamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ u ka cɛsiri ni u ka wulikajɔ ye ni a bɛ fɔ a ma communauté sunitaire du Mali kununko sibiri min bɛnna avril kalo yɛrɛ tile 3 ma san 2021 misiri min tɔgɔ dalen don alu bacili la korofinnakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ sunamɔgɔw kɔni bɔra ni ka sɛbɛkɔrɔcɛya ka se ka na sigi kɛ sigi min kɔni bɛ se ka kɛ hakili jagabɔ ye suna yɛrɛ carini anw ka jamana kɔnɔ baaraw bolodali u fɛ donna natalaw la u bɛ se ka bila sen kan cogo min na ni ko o sabati ko ɲuman ɲa ni ye nin baara kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka cɛya yɔni baaraw nun kɔni ka don kuranɛ kalan ale kɔni kɛra ka kɛnɛ yɛrɛ datigɛ i n'a fɔ silamɛ kɛnɛw yɛrɛ bɛ datigɛ cogo min na يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون kuranɛ kalanw kɔfɛ baaraw sɔrɔla ka na nun don i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamaw la cogo min na jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka caya Bamakɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se Bamakɔ tɛnku dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma Moribabugu olu fana maaw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka caya nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ da yɛrɛ sɔrɔla ka na don sigi kun kɛrɛnkɛrɛnnen na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida gale sunamaw ka ɲɛma danka ale sɔrɔla ka walawalali kɛ o kisaw la Bamakɔ commune 6 ka fara Marababugu commune kan communauté sunnite kɛrɛnkɛrɛnya ma olu ye a dabɔ a kama k'a laɲini ka taa bɔ ɲɔgɔn na kalo kalo ka o boloda ka o sigi sen kan ala y'a kɛ commune 6 in a bɛɛ lajɛlen ka ziyara ni ka taa bɔ ɲɔgɔn na ni o kɛra ka tɛmɛ bi kun ye commune 1 ka turu ye o de la an ye mɔgɔw wele ka na ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan sunamɔgɔw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnya ma walasa sunamɔgɔw o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min na ka tila ka jɛkuluba dɔ ka o sigi sunamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn o la cogoya min na o ɲɛbila baaraw olu de filɛ nin ye conférence dɔ fana an ye o boloda a kɔnɔna na k'o kɛrɛnkɛrɛn ni an karamɔgɔ docteur Mahamadu Bachir wulila ka o animer sisan laɲini min b'a la o de ye suna min n'a bɛ fɔ mun yɛrɛ don jɔn de ye sunamɔgɔ ye laɲini jumɛn bɛ a la walasa sani baara ninnu ka timɛ Bamakɔ sigida gale maire ka taa se a dugujigilakaw ma olu kɔni sɔrɔla ka foli lase jama ma o togo kelen na kuma sɔrɔla ka di sunamaw ka bureau minnu kɔni bɛ Bamakɔ yɛrɛ sigida gale la ka taa se sigida 6nan ma Moribabugukaw ninnu bɛɛ lajɛlen u ka waleɲuman foli ta ka nin baara kofɔlen yɛrɛ sɛgɛrɛ min bɛ ka sinsin anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o de ye suna yɛrɛ carini ye o togo kelen na docteur Mamadou Bachir Dukure ale sɔrɔla ka na kuma ta ka suna yɛrɛ a bonya ani a karama ka walawalali caman kɛ o la ni ye suna yɛrɛ ta ka lajɛ an bɛ don min na komi bi anw ka jamana kɔnɔ a kɔni bɛ dabolo ɲuman ka bari baaraw bɛ ka sabati cogo min na daw na don olu bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala waliman dɔn siga t'a la k'a fɔ suna bɛ lahalaya min na Mali la sisan a bɛ hɛrɛ la a bɛ hɛrɛ ni baden na suna a taa bolo a ka ɲi a taa cogo fana yɛrɛ fana ka ɲi sabu don o don dɔ de bɛ fara suna in a sankɔrɔtali kan ani a mɔgɔw cayali kan sabu don o don mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ u bɛ u ka dɔnta fana a bɛ wara silamɛya in kun kan i n'a fɔ conférence yɛrɛ fɔ cogo min na mɔgɔ mɔgɔ n'i ye silamɛya yɛrɛ a bɛ komi i ye sunamɔgɔ ye donc o kɔrɔ k'a fɔ ni silamɛya kɔni ye san sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ suna fana de ye san sɔrɔ o yɔrɔ in na ni mɔgɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ sen bɔ suna in na a bɛ komi i yɛrɛ bɔ silamɛya la donc bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ silamɛya a bɛ ka sankɔrɔta a bɛ ka yiriwa don o don maa min bɛ ka don silamɛya la o de bɛ ka caya don o don donc suna a bɛ hɛrɛ la Mali la kosɛbɛ hali bi an bɛ a ɲini Alahu taala fɛ ala k'an dɛmɛ laɲini ye fɛn min ye o de ye diɲɛ taabolo in na sisan mɔgɔw kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ nkalon ani ba taaraw kan donc sunamɔgɔw fana o fana ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ diɲɛ kan laɲini o de ye n'o tɛ baasi foyi tɛ suna na Mali la baasi tɛ sunamɔgɔw fana na u gasi sigilen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen. Bamakɔ sigida gale sunamaw ka ɲɛma danka ale kɔni sɔrɔla k'a jira ka fɔ donna natɔlaw la waleya minnu kɔni kan ka boloda o de ye cɛsiri ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ hakaja ka se Mali yɛrɛ dugu wɛrɛw ma. ni Alahu taala sɔnna baaraw bolodalen don cogoya min na o de ye nin ye commune 6 in ka fara Marababugu ka commune olu ka ziyara olu dafalen ye nin cogoya in na ni Alahu taala ka diɲɛ ye waati nataw la fɛn dɔ de kan ka kɛ fɛn min ye lajɛliba dɔ kan ka kɛ
ni o ye congrès o la ka sunamɔgɔw ka tɔnba in jamana yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen na ka tɔnba kelen ka o sigi bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn lamɛn fɛn min kan ka ɲɛmɔgɔ fana sigi ɲɛmɔgɔ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ o tigilamɔgɔ jaabi ni a ka welekan mana bɔ kuma o kuma ni Alahu Taala ka jun ye o de makɔnɔnen bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka o de makɔnɔ sisan ni Alahu Taala ka jun ye kumakan laban an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn maa ye dɛmɛ dɔ baara in na ka daminɛ baara in daminɛ fo kana bila sisan na an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye Alahu Taala ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la fɛn min ye sunna maa minnu yɛrɛ sunna fana tu tigɛ jamana in kɔnɔna na ni caman fatulen don sisan an bɛ dugawu kɛ Alahu Taala ka yafa olu ma ka hinɛ o la ka u ka kaburu nɛɛma ka u dayɔrɔ ka o suma ka an ni o bɛɛ lajɛlen bɛ n jɛ arijana kɔnɔ k'an n'u kisi jahanama tasuma ma maa minnu fana ni olu bɛ ɲɛnamaya la hali bi nka n'u dɛsɛra yarabi Ala ka u ka banaw kɛ farijakabɔ ye k'a kɛ saniya ye o ma an minnu fana ye denmisɛnninw ye o kɔfɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka fanga di an ma ka se d'an ma se min an bɛ se ka jɔ ni dɔnni ye i n'a fɔ u y'a laɲini cogoya min na ani u y'a boloda cogoya min na ka si ani kɛnɛya ka kalifa bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo kokura ka waleɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. baara ninnu bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ ni dugawu kalan ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma o cogo kelen na ka fitiri seli da o kan. kabiri san 2017 siraba dɔ baara daminɛna anw ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ bɛ bɔ bankɔni na ka taa jalakɔrɔji ka taa safo ni ka taa a kun bɔ ɲɔsɔbugu kan ni ye nin siraba yɛrɛ baaraw ta k'a lajɛ a tun dabɔn bɛ kalo 15 de kama nka ka bɔ san 2017 la ka na bila an bɛ san 2021 min na siraba in kɔni baaraw dɛsɛlen don ka ban o kama sifinnaka minnu kɔni bɛ bankɔni ani jalakɔrɔji olu ye tagamaba kɛ min kɛra tarata tɛmɛnen k'aw ka dusumakasa yɛrɛ yira o y'a yira k'a fɔ baaraw ka daminɛ joona joona bari ni ye nin sigidalamaw yɛrɛ ta k'a lajɛ u bɛ degun kɔnɔna na waati laban na ka sababu kɛ gwanggwan ye n'o ye poussière ye ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisɛw la an ka cɛ ko siraw lajɛ. siraba min bɛ bɔ nɔnsɔnbugukaw fɛ yen nɔ ka tɛmɛ safo fɛ ka tɛmɛ bankɔni fɛ nin kun kofɔlen sigibaw ye tagamaba kɛ min kɛra tarata tɛmɛnen k'aw ka dusumakasa yɛrɛ yira ka jira k'a fɔ siraba min filɛ nin ye a siraba kɔni baaraw senna sumayalen don a barata anw ka jamana faamaw olu de tun ye layidu ta kabiri san 2017 yɛrɛ waati ka jira k'a fɔ fɛn min ye nin siraba kofɔlen yɛrɛ a baara kuntagala kɔni tɛna tɛmɛ kalo 15 bɔɲɔgɔnko kan siraba min kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ tɛmɛ bankɔni fɛ jalakɔrɔji safo dabani ka taa a kun bɔ ɲɔnsɔnbugu yɛrɛ fɛ ni a yɛrɛ jɛnya bɛ taa kilo 56 bɔɲɔgɔnko la ka kilo 56 an bɛ don min ko bi ka bɔ san 2017 la ka na bila san 2021 min ni an filɛ a kɔnɔ halisa siraba in kɔni baaraw ma se ka dafa san 4 a yɔrɔ sigibaw u kɔni bɛ degun ani gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ mobiliw ka taga ka sigi gwanggwan minnu kɔni bɛ wuli ka sigidalamaw yɛrɛ degun o kɔni kelen don degunba ye a yɔrɔ yɛrɛ sigibaw kan o kama u ka sifinnakaw ka taa se musow la ka jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ dugutigi bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka caya tarata tɛmɛnen ka u ka dusumakasa yɛrɛ yira ka ɲɛsin minisiri ma minisiri min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ siraba ko ka taa se taga ni ka segin ko o yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni o minisiri yɛrɛ makanfili dabɔ ye dusumakasa tagama in kɔni daminɛna jalakɔrɔjikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ tarata tɛmɛnen min yɛrɛ bɛ bankɔni yɛrɛ kɛrɛfɛ n'i ye ni jama yɛrɛ caya cogo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni bɔra bankɔni nɔnsɔnbugu jalakɔrɔji ka taa se safo yɛrɛ ma maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 30 bɔɲɔgɔnko ye tagama in kɔni daminɛna u ka dolaci tɛrɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Samakebugu ka taa fo jalakɔrɔji yɛrɛ miiri da la i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura minnu kɔni tun bɛ u bolo nansarakan minnu tun sɛbɛnnen bɛ o kan o de ye k'a fɔ dansago kɔni o bɛ ka kɛ nin sirako in yɛrɛ la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma turu c'est turu o cogo kelen na ni ye a sɛbɛnni yɛrɛ dɔw ta k'a lajɛ baara ninnu ka daminɛ joona joona a bɛ fɔ min yɛrɛ ma démarrer sans délai les travaux o cogo kelen na musakaw ka di maaw ma maa minnu ni olu yɛrɛ ka so bɛ nin siraba in yɛrɛ da la ni degun kɔni sera u ma n'u yɛrɛ kan ka wuli ka bɔ nin sigiyɔrɔ yɛrɛ la ni ka taa Bamakɔ yɛrɛ fan wɛrɛ fɛ u ka musakaw ka di u ma ninnu bɛɛ lajɛlen de tun sɛbɛnnen don sɛbɛnfuraw kan ka minɛ maaw yɛrɛ bolo an b'a fɔ min yɛrɛ ma pancarte k'aw ladɔnniya k'a fɔ siraba kofɔlen min filɛ nin ni a yɛrɛ janya tɛ tɛmɛ kilo 56 bɔɲɔgɔnko kan ka bɔ ɲɔnsɔnbugu ka na bankɔni na a ko gɛlɛya yɔrɔ ye min ye o de ye k'a fɔ n'i ye jalakɔrɔji yɛrɛ ta k'a lajɛ ka na don bankɔni yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ siraba in yɛrɛ masurunya yɔrɔ la o kama wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de tun kan ka bila sen kan an ka jamana yɛrɛ faamaw fɛ min b'a to maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ sirada
daw la olu yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na ni ka taa so di u ma fan wɛrɛw fɛ o cogo kelen na musaka minnu kan ka di u ma o musakaw kun kan ka di u ma nka jamana ma se ka ɲɛsigi kɛ ka bila o baaraw ɲɛ o de kɔni nana kɛ gwɛlɛya ye san 4 kɔnɔ siraba kilo 56 o dɛsɛra ka da anw ka jamana faamaw fɛ maa caman kɔni sɔrɔla kɛnɛ ka minnu kɔni u ka dusumakasa ta ka o kuma fɔlen yɛrɛ sɛgɛrɛ sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ jalakɔrɔjikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen kuma ta y'a yira k'a fɔ donna natɔlaw la ni jamana faamaw ma fɛɛrɛ n'u dabaliw bɛɛ lajɛlen bila sen kan olu yɛrɛ na siraba in tigɛ siraba min ni a yɛrɛ bɛ tɛmɛ bangɔni fɛ ni ka taa jalakɔrɔji ni ka taa safo fo ka taa a kun bɔ ɲɔnsɔnbugu yɛrɛ kan olu na siraba in kɔni minɛ maa ti tɛmɛ a fɛ maa ti sɛgɛ a fɛ musolakaw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ min bɛ jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen na ale jiginna maa min na o kɔni ye minisiri ye minisiri min sigilen don nin siraba yɛrɛ baara ko kɔɲɔ bɛ se ka sabati cogo min na ni o ye makanfili dabɔ ye bari musolaka kofɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la a y'a yira k'a fɔ olu ni makanfili kɔni sigira a ka biro yɛrɛ kɔnɔ ni ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o makanfili dabɔ yɛrɛ layidu kan di olu ma k'a fɔ kalo 8 kɔni kɔnɔ baara in na kɛ ka ban pewu nka ka bɔ o don na ka na bila bi la mansin minnu yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ tun bɛ ka baara dɔɔni kɛ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen taara ka bɔ yen o b'a jira k'a fɔ makanfili dabɔ a y'i dafa mugujalan na mugujalan min ni a ɲiginji kɔni tun t'a da cogo si la o kama an bɛ don min na komi bi nin siraba yɛrɛ sigibaw walima a masurunyalamaw olu kɔni kɛn bɛ ka wele bila ka ɲɛsin camancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛmaw ma Moktar Wan ni ale yɛrɛ premier ministre ye ka taa se camancɛla fanga maa ɲɛmaaba yɛrɛ ma ni o ye bandaw ye ka taa se malikijaw ninnu bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ CNT yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan min b'a to sira kilo 56 layidu min tara kabiri san 2017 a baaraw yɛrɛ bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogo min na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ bangɔni jalakɔrɔjikaw ka wulikajɔ la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teliya ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ Cadi jamana ka eko bɛnɲɔgɔnya o ma sabati Cadi yɛrɛ masakɛ Idrissa Itno Déby ale ni maramafɛn tabaka jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ tun bɛ Cadi yɛrɛ jamana kan ni o ye Baba Lade nin fara ɲɔgɔn kan in kɔni bɛna kɛ sababu ye kolosuma ka sabati Cadi yɛrɛ jamana kan farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ye bɛnɛgɛmoli min kɛ o la an ka jɛ k'o lajɛ. Farafinna kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Niger n'an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana tɛnku jamana don adamadenya hakɛ sabatitɔ min yɛrɛ bɛ Niger jamana kan n'a bɛ f'a ma Commission nationale des droits humains bakurubalen na n'u k'a ma ko CNDH o kɔni kɛn bɛ ka jalaki ta ka bi Cadi yɛrɛ finitigilakaw kan Cadi finitigilaka minnu yɛrɛ tun bɛ Niger jamana yɛrɛ kan ka jira k'a fɔ u ka dansago wale cɛnimusoya yɛrɛ ta sira fɛ o kɔni sera muso dɔw ma Niger jamana yɛrɛ kan min kɔni kɛra degun ye ka ɲɛsin ni muso la ka kofɔlen yɛrɛ ma adamadenya hakɛ sabati jɛkulu in yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ Cadi finitigilakaw don minnu yɛrɛ tun bɛ G5 Sahel yɛrɛ tɔgɔ la u ka tugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko TERA n'a bɛ tilaberi yɛrɛ masuruyayɔrɔ la Niger jamana yɛrɛ kan bingali waleya min ni a jalaki yɛrɛ tan bɛ ka bi Cadi yɛrɛ finitigilakaw kan a jirala k'a fɔ bogotigini fitinin kelen ka taa se muso walanga 2 bɔɲɔgɔnko ma bingali wale kɔni kɛra ninnu de la cɛnimusoya yɛrɛ ta sira fɛ a gwɛlɛyaw yɛrɛ ye fɛn min ye n'i ye nin ma kofɔlenw yɛrɛ ta k'a lajɛ bingali wale kɔni kɛra maa minnu kan a waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra u furukɛw ɲɛna hali ni y'a sɔrɔ se kɔni tɛ olu ye bari maramafɛn de kɔni jɔra u la u kana se k'u lamaga cogo si la nin waleya cɛjugu in kɔni tara jalaki kɔni bin bɛɛ Cadi finitigilakaw kan minnu yɛrɛ tun bɛ Niger jamana yɛrɛ kan o cogo kelen na dansago wale caman bɛ yen nɔ Cadi finitigilakaw yɛrɛ min ta ka maaw yɛrɛ sɛgɛrɛ adamadenya hakɛ sabatitɔ in yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ni o ye CNDH halisa u ka sɛbɛnfura kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ muso 5 wɛrɛ bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ bingali wale yɛrɛ tun bɛna ta ka minnu yɛrɛ sɛgɛrɛ nka olu kɔni sen yɛrɛ sera ka u yɛrɛ tila o kama adamadenya hakɛ sabatitɔ min filɛ nin Niger jamana kan ni a bɛ f'a ma CNDH olu kɔni kɛn bɛ ka wele kɔni da ka ɲɛsin kiiri tigilamaw ma u ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la min b'a to ni jalaki bin bɛ maa minnu kan u yɛrɛ bɛ se ka minɛ ka na kiiri yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ni ka sariya kɔni boli u kan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafinna jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Cada u ka jamana maamuruncilen ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ Abdelkader Baba Lade
ale kɔni ye dantigɛli kɛ alamisa tɛmɛnen ka jira k'a fɔ ale kɔni nan bɛ kana fara u ka jamana masakɛ yɛrɛ ka Idrissa Déby min b'a to u bɛ se ka jamana yɛrɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛn ani kolosuma u bɛ se ka sabati Tchad yɛrɛ jamana kan. Ni ye Abdelkader Baba Lade yɛrɛ ta k'a lajɛ maa don min ye Mamurutilekɔrɔ yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ye wa maa don waati tɛmɛnenw na a kɔni tun bɛ kaso la a boli min kɔni kɛra kaso la maa kɔni tun ɲɛ tɛ ka d'a kan nka alamisa tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Bongor a kɔni ni Idrissa Déby yɛrɛ yira ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yɛrɛ kofɔ min baara bɛ sen na sisan Tchad yɛrɛ jamana kan ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ suganti yɛrɛ Idrissa Déby kɔni sugantilen a fɛ ka tugu Idrissa Déby yɛrɛ kɔ a ma sɔrɔ dɔ yɛrɛ fɛ bari ale ɲɛ bɛ Idrissa Déby la kunkilenna min yɛrɛ kɔni bɛ a la o de ye bɛn yɛrɛ ani kolosuma o bɛ se ka sabati Tchad yɛrɛ jamana kan o cogo kelen na dafe jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sen bɛ o kisa la o kama ale kɔni nan bɛ k'i fanga yɛrɛ fara Idrissa Déby ta kan min b'a to kolosuma o bɛ se ka sabati u ka jamana yɛrɛ kan cogo min na o cogo kelen na kɛrɛfɛ jamana minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ lafiya bɛ se ka na a jamana kofɔlenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan hali ni y'a sɔrɔ Idrissa Déby yɛrɛ kɔni ye a ɲini a fɛ a ka se ka gɛrɛ ale kɔni na u ka se ka baara ɲɔgɔnyaw bila sen kan. Abdelkader Baba Lade a ka nin farali Idrissa Déby kɔni kan o bɛna kɛ fangaba de Idrissa yɛrɛ Déby bolo min b'a to Tchad yɛrɛ jamana a mara bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min na. Tchad kibaruyaw mana kɛ cogo min na don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Farafina cɛmancɛ jamanaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma République démocratique du Congo bakurubalen na n'an ko a ma ko RDC u ka masakɛ Félix Tshisekedi ni ale yɛrɛ farafina keleya tɔnba n'a bɛ fɔ a ma Union africaine na n'o o ɲɛmaya b'ale bolo an bɛ don min na ko bi ale kɔni kɛn bɛ ka sigila bɛn a yɛrɛ ka jamana kan sigi min bɛ tali kɛ ji balanyɔrɔba min bɛ ka jɔ Éthiopie yɛrɛ jamana kan ni a bɛ fɔ a ma barrage de la Renaissance min ni a kuma yɛrɛ cayalen don Éthiopie jamana Égypte jamana ka taa se Sudan jamana yɛrɛ ma fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ eko yɛrɛ tɛna don jamana yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ni ji balanyɔrɔba in ye ni a bɛ fɔ a ma barrage de la Renaissance ni Éthiopie jamana yɛrɛ ye a baaraw daminɛ kabiri san 2011 ba bolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Nil ni o yɛrɛ kun bɛ bɔ Égypte jamana yɛrɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ farafina keleya tɔnba n'a bɛ fɔ a ma ko Union africaine waati tɛmɛnenw na ale kɔni tun ye a ɲini min b'a to bɛn ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka na ni ji balanyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kunkan ko kɔrɔfɔ la nka farafina keleya tɔnba kɔni tun dɛsɛra bari maa minnu yɛrɛ kan ka na sigi yɛrɛ kɛnɛ kan walima jamana minnu kɔni kan ka na sigi kɛnɛ kan bɛn tun ma se ka kɛ o la cogo si la o kama kisɛ in kɔni tun bilara ka waati yɛrɛ kɔnɔ farafina keleya tɔnba ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo an bɛ don minɛ ko bi n'o de ye Félix Tshisekedi ni Congo yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ don ale kɔni bɛ k'i da ɲuman don a kisa la min b'a to bɛn yɛrɛ bɛ se ka kɛ kow la cogo min na Égypte ministre min sigilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ o kɔɲɔw bɛ se ka sabati cogo min na ka taa se Éthiopie ta ma Sudan yɛrɛ ta bɛɛ lajɛlen kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ kabiri kununko sibiri RDC yɛrɛ jamana kan ka se ka bɛn ɲɔgɔnya kɔni sabati min b'a to ni ji balanyɔrɔ kofɔlenba min filɛ nin farafina yɛrɛ bangun kan n'a kɔni ka bon ni farafina yɛrɛ ji balanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen a ko bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogo min na Éthiopie jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ Abiy Ahmed ale kɔni y'a jira k'a fɔ baara min filɛ nin ale kɔni tɛ a ɲini cogo si la degun ka se ale yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana tɔ si bɛɛ lajɛlen ma nka ale fɛnɛ kɔni tɛna se ka Éthiopie jamana yɛrɛ kɔni ye dibi kɔnɔ na o kama wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan min b'a to ni ji balanyɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ yeelen walima kuran in ka di Éthiopie yɛrɛ jamana ma cogo min na baara in dabɔkun de ye o cogo kelen na Égypte masakɛ ni o ye général Al-Sisi ye ale kɔni kɛn bɛ ka kangari gɛlɛnw sɛbɛkɔrɔda min b'a to nin baara in ani hakili yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ walima olu yɛrɛ k'u jɔyɔrɔ yira farafina yɛrɛ bangun kan a ko ma kɛ togo togo sigikafɔ min filɛ nin RDC yɛrɛ jamana kan ni jamana kofɔlen yɛrɛ saba ni ɲɔgɔn cɛ Égypte ka taa se Éthiopie ma ani Sudan jamana kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen rɔ inshallah. Diɲɛ setigi jamana min bɛ yen nɔ ni o ye Langlew yɛrɛ ka jamana ye maa 7 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o ni na ka sababu kɛ boloci fura min bɛ ka kɛ maaw la an bɛ don minɛ ko bi ni coronavirus yɛrɛ bana kunbɛlina don ni a bɛ fɔ a ma vaccin AstraZeneca fura min ni a kunkanko kɔrɔfɔ yɛrɛ cayalen don diɲɛ yɛrɛ bunako kan Langlew kɔni ka jamana olu y'a jira k'a fɔ wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ maa 30 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ni fura kofɔlen yɛrɛ ka degun kɔnɔna na se olu maa yɛrɛ ma nka n'i ye o maa yɛrɛ ta k'a lajɛ maa
7 kɔni bɛ a la minnu yɛrɛ bɔnɛna o nin na wa u bɔnɛna o nin na jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ u mana vaccin kofɔlen yɛrɛ kɛ u la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma AstraZeneca i b'a ye k'a fɔ jeli kɔni bɛ simi farikolo yɛrɛ la n'a bɛ fɔ ma kayo sangɛ o kɔni kɛra degun ye maa caman yɛrɛ yɔrɔ min kɛra sababu ye maa 7 bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ u nin na nin gwɛlɛya min kɔni filɛ nin ye ka maaw sɔrɔ furakɛli taabolo ka vaccin kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ la ni o ye AstraZeneca ye o kama langilɛw ka jamana u kɔni ye furakɛli kɔni sunsoro ni waati laban na fura min yɛrɛ kɔni ye AstraZeneca yɛrɛ ka fura ye min ye coronavirus yɛrɛ bana kunbɛlila ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ fura caman kɔni bɔlen don an bɛ don min na i ko bi min yɛrɛ bɛ diɲɛ bunak'u kan ka ɲɛsin coronavirus yɛrɛ bana ma nka fura dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Pfizer BioNTech ni fura kofɔlen nin de bɛ ka matarafa angilɛw yɛrɛ ka jamana kan hali ni y'a sɔrɔ fura ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen n'u kɔlɔlɔ don ka ɲɛsin adamaden yɛrɛ ma o cogo kelen nɔ ka angilɛw ka jamana olu kɔni ye furakɛliw jɔ nin waati in na ka ɲɛsin u ka maakɔrɔbaw ma i n'a fɔ jamanatɔ yɛrɛ bɛ cogo min na furakɛli kunfɔlɔ ninnu kɔni bɛ ka kɛ maakɔrɔbaw de la angilɛw ka jamana kɔfɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Pays-Bas olu fɛnɛ u ka furakɛliw kɔni jɔ nin waati in na ka ɲɛsin maakɔrɔba bɛ yen nɔ k'i yɛrɛ si bɛ taa se san 60 bɔɲɔgɔnko ma o cogo kelen fɛnɛ na Allemagne jamana ale fɛnɛ a sunsoro nin waati in na minnu fɛnɛ si bɛ taa se fo san 60 bɔɲɔgɔnko ma Canada jamana ka taa se France jamana ma olu kɔni ye a sunsoro yɔrɔ la maa minnu ni olu yɛrɛ si bɛ san 55 bɔɲɔgɔnko la ni kɔni sera o hakɛ ma ni AstraZeneca vaccin kɔni tɛna kɛ i la o cogo kelen na Suède jamana ka taa se Finland jamana ma olu kɔni ta ye san 65 bɔɲɔgɔnko ye kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ AstraZeneca vaccin ko la angilɛw ka jamana ka don n'a natalaw la n bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teliya ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tani k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ k'an ka tunkarankew fo minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Angola jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faaba ni o ye Luanda ye an ka foli bɛ se Malikaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka sini dokibaru kɛnɛ yir'an na.